Bon ko garabali yɛrɛ bɛn ne misi san fɛn o fɛn wele ne ni wele ne bɛ taa n'a ye a bɛ san an bɛ taa n'a yɔrɔ la fana san kalo tan ni fila ne b'o la ɲinɛ ne san tan ni kelen garabali la ne baara tɛ foyi ne fɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la wa? alihamdulilayi an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la an bɛ yɔrɔ min na bi an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la parce que an b'an ka denbaya balo a la an b'an ka so sara a la an b'an ka musaka caman sɔrɔ a la an ye denbayatigiw de ye an bɔ baara yɔrɔ la sisan i bɛ taa sɔrɔ den dɔ k'i fini sanko ni fulamuw bɛ yen nɔ donc seli kɔfɛ k'a fɔ an bɛna nin wari hakɛ in sɔrɔ an tɛ se k'o dɔn fo ni seli banna an bɛna jateminɛ kɛ ni ye musaka bɛɛ laɲinɛ seli la n bɛ juru ta an b'a fɔ n ko baara jara k'a daminɛ ne sera k'a daminɛ 4000 yɛlɛ ne y'o sɔrɔ don min donc o don alihamdulilayi bon ka bɔ ɲamana ka taa dugu kɔnɔ misi kelen n'a ye misi fila sɔrɔ an bɛ taa n'a ye 3000 fila bɛ taa 3000 ka bɔ ɲamana bon da kelen taara dɔw b'o sanfɛ dɔw b'o duguma da kelen taara maliyɛn bɛɛ kɛ sabali an ka taa dɔɔni dɔɔni mɔgɔw dimi bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ni circulation yɛrɛ i b'a sɔrɔ nɛni de bɛ yen mɔgɔw kɛ sabali an ka taa dɔɔni dɔɔni an bɛɛ b'an balo sɔrɔ ne ka faamu ye min ye o ye